Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Ina fa don folo au connecteli ngato au janye mugola ay dofara au ka kanuka ni janye promo internet yi ayo ka promo don sugandi kalo konana ka franka soro sigro mafla kajeka kaseka wati dumo ke internet kan anawli manaw ayo to sebe krenkreniana appli maxit kan ka connexion jabo la jali metosina fo février kalo klimwan shegi samba fla ani muganduru Orange au kerefe. Radio kunnafoni di siranteli mi sira ka frifri dɔnniya kuraw ulu cɛla ni ka kɛ dan kelen ye radio ale lamɛnlen do fan bɛɛ lajɛlen fɛ nɔgɔya kɔnɔ radio ni dɔnniya kuraw an bɛna perepere di aw ma bi kunnafoniyaw ulu kɛnɛ kan Fespaco ale ta ko 29 baaraw ulu kun cɛra Etalon d'Or ale tara ɲina Dani Kuyate fɛ ni a ka film Katanga la danse des scorpions k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Fespaco k'ale laɲini de ye ka se ka farafina sinema o ta ba la Tɛnɛndon marsi kalo tile 3 sanba 2025 ni ye o don kunnafoni bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi don kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sunkalo in kɔnɔ fɛn min ye aw ka kunnafoni bɔ waati ye ko yɛlɛmancini donna ale la Advance TV sanfɛ ni k'a bila 18h pile la n'o ye nɛgɛ kaɲa 18 ye o tuma la ay aw bisimila bi don kunnafoniyaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛ la i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na radio ale ye kunnafoni di siranteli ye min kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa a yirala k'a fɔ fana ka ma ka di maa caman fana ye balisa radio ale bɛ se ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko a bɛ lamɛn fan bɛɛ lajɛlen fana fɛ ka kɛɲɛ ni dɔnniya kuraw olu warali ye fɛn min kɔni ye radio ye ko ale kɔni kɛra dan kelen ye halisa kunnafoni di baaraw olu la o de kama bi an ka kunnafoni dilaw olu ye u ka wulikajɔ ɲɛsin radio ale ni dɔnniya kuraw warali ye kunnafoni di baaraw la fɛn min kɔni ye an ka kunnafoni ɲinina Mamadu Jalo ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye an bɛ don min na i ko bi bɔlɔlɔsiraw ani kunnafonidi sira wɛrɛw olu carilenw kɛra sababu ye ka maa bila k'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ arajow u bɛna se ka sinsin u kolo la ka da kan kunnafoni ale caricogo u ka ca an bɛ don min na i ko bi i b'a dɔn arajo ye fɛn dɔ ye kumaso de don min à chaque fois que fɛn kura nana mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ fɛn kura nana an bɛna arajo su don misaliya la télévision bɔtuma mɔgɔw y'a miiri k'a fɔ ko arajo bɛɛ bɛna datugu an y'a sɔrɔ u y'a ye k'a sɔrɔ o tɛ donc arajo résistera o funufunu la ka b'o la sisan subahana machine warakatala ni internet ko nana sisan ka caya mɔgɔw ko an bɛ kunnafoni sɔrɔ yɔrɔw la an b'a kɛ tan arajo bɛna datugu k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ o funufunu fana bɛ taa ka arajo to parce que il faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ arajo ye fɛn min ye a bɛ komi sigida yɛrɛ nin don jateminɛw y'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ kunnafonidi siraw la arajo ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛmɛ kɛmɛ sara la 48 arajo kɛlen don k'i jɔ ni o ye
an wulila ka se kunnafonidilaw ma minnu kɔni ye san 30 ni kɔw kɛ arajo baaraw la olu y'a yira k'a fɔ arajo kɔni ani kunnafonidi sira kuraw ninnu n'o bɛ tali kɛ bɔrɔlɔw la olu kɔni sera ka fara ɲɔgɔn kan. Radio ni réseaux sociaux bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn tagama ɲɔgɔn yɛrɛ n'i sera i ka kow kɛcogo la ni i hakili jagabɔ ka fɛn bɔ min bɛ se ka to technologie ni nouvelle technologie bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i bɛ lamɛn fan fila bɛɛ kan i bɛ lamɛn radio so ba la bon i bɛ lamɛn réseau fana kan parce que an ka auditeurs caman bɛ réseau kan i n'a fɔ temps tɛ bɛɛ bolo ka radio lamɛn 24 heures sur 24 maintenant sisan émission de ciblelen don bon ne bɛ nin de fɛ nin radio in na ni radio dɔ in na n bɛ nin de fɛ bon ni radio dɔ in na n bɛ nin de fɛ. Donc anw kɛlen ka Maliba FM ɲɛmaaya so ta an ye application dɔ de développer tu vois an y'an glisser ka don nouvelle technologie la application in b'i permet ka radio Maliba FM lamɛn i ka téléphone Android ni ka iPhone kan diɲɛ fan bɛɛ an ye site fana créer www.malibafm.ml. Donc c'est pour permettre majɛ min ni o bɛ yen parce que n'o ye fréquence dɔrɔn lamɛnni ye k'o majɛ k'o combler ni nouvelle technologie ye. Donc hali n'o y'a sɔrɔ arajo a sera ka banba a kolo la kunnafonidi sira kuraw kɛrɛfɛ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an bɛ don min na ko bi o bɛ arajo baarakɛlaw kan. Ni bɔra dugubaw kɔnɔ Bamakɔ ni région ninnu kɔnɔna na ni taara yɔrɔ arajo bɛ sigida dɔw la hali jamana yɛrɛ ka lasigidenw tɛ yɔrɔ minnu na donc a ka ca Ala fɛ a dɔ la i b'a sɔrɔ a connexion ko ka gɛlɛn donc ni connexion dun tɛ yen i tɛ se ka baara kɛ ni o baarakɛminɛn taabolo kura ninnu ye donc o gɛlɛya b'an kan o ye défi an kan ka min relever ka fara o kan défi wɛrɛ min bɛ yen a minɛnw bɛ sɔrɔ cogo di o fana défi bɛ yen maintenant n'a minɛnw sɔrɔla a bɛ baara cogo di parce que a ko tɛ taa kalan kɔ. nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ an b'a ye k'a fɔ arajo kɔni ale ye fɛɛrɛ ye min kabini lawale fo ka na se bi ma maa fanba ale b'a ka kunnafoni lamɛn o sira fɛ o hukumu kɔnɔ yɛlɛmabaw donna a baaraw kɛcogo la cogo min na ani diɲɛ kunnafoni di fɛɛrɛ kuraw olu bɛ se ka tali kɛ ɲɔgɔn na wa maa bɛ se k'a fɔ fɛnɛ arajo a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko kunnafonidi kura fɛɛrɛw olu ka se ka arajo ni k'ale latunu. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn min kɔni ye sinima ale lajɛrɛba ye min tun bɛ sen na Burkina Faso n'o ye FESPACO ye ale ta ko 29 baaraw olu kuncɛra fɛn min ye film sɛbɛnnaw ale ni a kanubaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka farafinna ka seko ani dɔnko o jira cogoya min na jaɲumanko la ɲina ɲɔgɔndan camanw de kun bila bɛɛ sen kan filimu olu ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛn min kɔni ye jɔnjɔnw la dan kelen ye ɲina n'o ye étalon d'or de yenenga ye ko ale tora Burkina Faso ɲina fɛn min kɔni ye film sɛbɛnna Dani Kuyate ko ale de kɛra sababu kɔni ye ka se ka étalon d'or ka ale sɔrɔ ni a ka film ye min yɛrɛ tɔgɔ ko Katanga la danse des scorpions an ka kunnafoni ɲininaw olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔtaw la. FESPACO tako 29 baaraw o kuncɛra Wagadugu dɔgɔkun kelen kɔnɔna la film sɛbɛnnaw a kanubaw ale ni a bɔbaw olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara ɲɔgɔn kan Burkina Faso sinema ale lakɔrɔtaliko la o kama jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw fana kun bila bɛɛ sen kan film sɛbɛnnaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o jɔnjɔn ninnu dɔ kun ye ko étalon d'or min yɛrɛ taba kɛra Dani Kuyate ye ka bɔ Burkina Faso ni a ka film ye a bɛ fɔ min ma ko Katanga la danse des scorpions. Je vais féliciter tous les compétiteurs, tous les cinéastes qui ont proposé des films. Bɛ ɲɔgɔn dan kɛla kelen kelen bɛɛ ale ni film sɛbɛnna bɛɛ lajɛlen fo minnu ye u sen don nin baara in na ɲɔgɔn dan in kɛra jijalenba ye nka anw nimisi wasalen don ni étalon d'or ale seginni ye so ni Dani Kuyate ale ka film ye ne ni jɔnjɔn in ye an bɛ a jigiya k'a fɔ k'an bɛ na ɲɛda kura di cinéma ma. Et je pense véritablement que nous allons nous réapproprier notre cinéma. FESPACO ye kalanyɔrɔ ye yɔrɔ min film gundo caman bɛ ɲɛfɔ sinema bɔlaw ye janko sifinaka minnu ye a kalan ni ka don baara in na ka kɛɲɛ ni o waleya in ye jury ɲɛmaa y'a ɲini sifinakaw fɛ k'u ka caman fara u ka cɛsiri kan sinema ale la kɔrɔtaliko la farafinna. Je suis content que ne nisɔndiyalenba de don nin kɛnɛ kan ka da kan film minnu bɛ yen nɔ n'olu ni jɔnjɔn ka kan olu bɛɛ y'a sɔrɔ n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin maa o maa sen donna ni ɲɔgɔndan in na n'u ka filimuw ye FESPACO ale kɛnɛ kan ka da kan film dilan a ma nɔgɔn sifinnakaw an kan ka baara kɛ kosɛbɛ walasa fɛn min y'an ka filimuw ye
u be se ka kɔgɔ yani an k'u bɔ k'u yira jama la. Ni nin lajɛrɛba in ale sera ka san sɔrɔ ni ka kɛ nimisi wasafɛn ye o kɛra maa dɔw ka cɛsiri kɔnɔ. C'est 24 mois de préparation. Ka se ka ni ɲɔgɔnna ɲɔgɔn dan labɛn an ka gɛlɛn kosɛbɛ ka da kan san kuru kara baara de don. Fesipako ale y'a yira jɛman na k'a fɔ Burukina hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen nɔ an bɛ se k'an ka seko ani an ka dɔnko sinɛmanko sira kan ni k'o yira jɛman la ni festival ba in ale kɛnɛ kɔnɔna la. Pouvoir apporter sa pierre dans le développement culturel du monde. Hakili jiginna ɲina Fesipako tako 29nan kɛnɛ kan Mali film sɛbɛnna Sulemani Sise ale kun makɔnɔ bɛɛ min yɛrɛ taɲara tile damadɔ ka kɔn lajɛrɛ in ɲɛ kɛnɛ kan tasibila kɛra ni cɛba in ye ni k'a fɔ a ka cɛsiri la sinema o lakɔrɔtaliko la. Nin kun ye Mori Ture ale ka wulikajɔ ye Fesipako ale tako 29nan o kɛnɛ kan. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛ san damadɔ bɔ sisan nɔ fɛn min kɔni ye lakɔlidenw ye u caman bɛ a laɲini baki sɔrɔlen kɔ ka taa u ka kalanw kɛ kɔkan yaasa ka se ka dɔnniya caman sɔrɔ ni ka se ka u ka baarako olu fana nɔgɔya o yɔrɔ ninnu kɛrɛfɛ fɛn min kɔni ye sifinnaka caman ye olu fana ye a yira k'i bɛ se k'i ka kalan kɛ Mali kɔnɔna la ni ka se ka laban k'i ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ka kɛɲɛ ni o waleya ye an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka jigin dugu kɔnɔ Isa Sise ale ye fɛn min sɔrɔ o ko kan an ka ɲɛmadaw fɛ. Sifin caman hakili la kɔkankala bɛ se ka kɛ sababu ye ka diplôme ɲɛnama sɔrɔ ale ni ka se ka hali baara ɲɛnama fɛnɛ sɔrɔ nka o ta bɛɛ fɛla ye mɔgɔ mun bɛ extérieur la k'a nana k'a bɛna baara kɛ ko ka chance ka bon ni yan ta ye ne ma sɔn o ma baaraw bɛ yen mais anw yɛrɛ de b'anw ba baaraw ma yan sinon baara bɛ yen i bɛ se ka taa ka métier dɔw dege i bɛ se ka électricité dege i bɛ se ka soudeur ninnu bɛɛ kɛ olu bɛɛ ye baaraw de ye. Seru Duguru ye kɔkankala kɛ ale ka fɔla a kɔni bɛ hakili dayɛlɛ ka ko caman dɔn hali n'a tɛ yiriwa ko fɔ. Le fait ka taa dugu wɛrɛ la an kana na ɲɔgɔn nɛgɛ a bɛ hakili dayɛlɛ mɔgɔ min kɔni ye dugu caman ye ani mɔgɔ min tora yan hakilinata tɛ se ka kɛ kelen c'est à dire que ka voyager a bɛ esprit dayɛlɛ mais o ni wari sɔrɔ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bon donc ne kɔni bolo wari sɔrɔ ye comme n y'a f'i ye cogo min na cɛsiri don. Lasana Koyita fɛnɛ mɛnna kalan na kɔ kan ale ka kuma kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ ko kɔfɛ diplôme kɔni barikalen don ni yan ta ye. Ka taa jamana wɛrɛ la a bɛ se k'i dɛmɛ ka ko dɔw faamu mais o kɔrɔ tɛ ko parce que i taara États-Unis Canada ou bien Faransi k'i ka vie ɲana extérieur diplôme ka bon ni yan diplôme ye jeune bɛ taa extérieur la Maroc Tunisie États-Unis Canada Faransi a bɛ na n'a ka diplôme ye ani e min ye ka diplôme sɔrɔ yan nɔ par exemple a bɛ fɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la n'aw fila bɛ postuler la il y a plus de chance a ka ca ala fɛ ko jeune min taara extérieur la ka kalan kɛ o ka ta. Ni lakɔli karamɔgɔ ka kɔrɔfɔ la o kun ye fɔlɔ ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi école ɲɛnamaw ni école karamɔgɔ ɲɛnamaw bɛ an fɛnɛ fɛ yan. Il y a plusieurs années cela c'était une quasi certitude mais aujourd'hui cela commence à battre de l'aile. Bi o tɛ tiɲɛ kuma ye sabula ni an ka farafinna jamanaw ta k'a lajɛ bi yɛlɛma bɛ ka don kalanko la kamesi fanfɛ min b'a to école bɛ se ka taa ɲɛ. Valide des programmes scolaires universitaires dans tout le continent africain voilà pour être plus précis. An bɛ se ka mun kɔni fɔ kalan jamana wɛrɛ la o tɛ se ka kɛ yiriwali ye nka a bɛ se ka kɛ sababu ye sifinw bɛ se ka hakilina kura sɔrɔ cogo min na yalasa ka u ka faso dɛmɛ ka yiriwa. Nini be ana dɔn farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Coupe du Mali ale phase ligue o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye FC Gawusu ale ni Afrique Football Elite AFE ko olu tun bɛ ɲɔgɔn na nin juma Stade Mamadou Konate ale la ko FC Gawusu k'ale de kɛra sebaya ale sɔrɔba ye ni bikuru kelen ye Kajatu Bagayɔgɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan. Ligue Bamako ka Coupe du Mali dolantan hukumu kɔnɔ na maaw kun sigilen don ka dolantan caman kɔnɔ ni dolantan kun bɛ maaw kun preselen don mun yɛrɛ ka daminɛ o kun bɛ tali kɛ AFE n'ale buruna final la saison tɛmɛnen ani FC Gawusu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye n'a ye k'a fɔ ko dolantan jɛkulu ninnu kɔni tɛ niveau kelen na ka d'a kan AFE ale bɛ première division na FC Gawusu ale bɛ deuxième division na nka u dolantan senw bɔlen don o la danfara kun bɛna kɛ wulikajɔ ani cɛsiri la an b'a ye k'a fɔ ko bagabagalu kun fɔlɔ bɛ kɛ AFE ta ye nka u ka cɛlu yara la n'o ye Musa Kulubali a sen tɛna ja jɔda la ka d'a kan FC Gawusu cɛlu kɔlɔsiba n'o ye Musa Sisoko a b'i jɔ jɔyɔrɔ la an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi ye filani bila fu ani fu tago filanan wagatiw jalatigi fila n'o bɛ tali kɛ Burama Tarawele Nabi AFE fanfɛ ani Mamadu Jalo Chris FC Gawusu fanfɛ u kɔni bɛ kuma fu ka cɛdon ye cogo min na u bɛ se ka sebaga ɲini dolantan kɔnɔna na a bɛna ɲɛ FC Gawusu bolo ka d'a kan sanga bidurunan kuma u bɛna taa cɛlu sɔrɔ ka don Alassane Kamara fɛ n'ale yɛrɛ bɛ kɛ Badara Alu Kone ka baara ɲuman dɔ senfɛ dolantan kelen kelen ani kanɔgɔ FC Gawusu de bɛ wulikajɔ kɛ k'u kura ka ɲɛsin AFE ma o la u ka jalatigi n'o ye Mamadu Jalo ye
ale kɔni tɛna se ka koba kɛ FC Gawusu ka wulikajɔ tɛmɛnen kɔ turu bɛna se AFE ma n'ale fana bɛ celu yɛrɛ occasion sɔrɔ nka Gawusu Malik Jalo ale bɛ celu labɔ a yɛrɛ ka ligne kan sanga 40 kuma o tɛmɛnen AFE dolantana tɔ fana bɛna celu yɛrɛ occasion sɔrɔ nka o fana sen tɛ ja jɔdara i b'a fɔ Mamadu Kulubali ta ɲɔgɔn ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi kɛlɛ ni kanakɔnɔ ka taa FC Gawusu kanu na anw ye occasion sɔrɔ an ma se k'a dun et sur le but an ye mun ta fana je pense qu'on pouvait faire quelque chose pour ne pas prendre ces buts mais bon malheureusement tant de don on bɛ ala minɛ on bɛ championnat tɔ préparer quoi. FC Gawusu degeden karamɔgɔ danga y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ nin sɛbɛn in tɔrɔlen kɔfɛ. N'u ye consigne respecté a ka ca ala fɛ a bɛ nɔgɔya an bolo u ye consigne respecté bi ça a été aussi a ɲana inchallah siɲɛ wɛrɛ fɛnɛ je pense que ça sera comme ça ne ko ko n bɛ kuma o bɛ nisɔndiya yira n bɛna a bɛɛ tiɲɛ quoi. Sigida naaninan cɛbɔ ni maa minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tulo nata kɛnɛ kan n'o ye phase fédérale o bɛ tali kɛ Stade Malien de Bamako n'ale yɛrɛ jɔnjɔn ta ban an bɛ wagati min na ko sisan ani Joliba Ase n'a wano ka kɛnɛ jɔnjɔnba b'ale bolo. Championnat national D1 bololandolantan na fɛn min kɔni ye Stade Malien de Bamako ale ni Isfasco olu tun bɛ ɲɔgɔn na tile duurunan baaraw olu senfɛ ɲɔgɔn kunbɛn in k'ale kɛra ɲɔgɔn kunbɛn jijalenba ye Isfasi maaw olu ka cɛsiri kɔnɔ nka k'a labanna ni Stade Malien de Bamako maaw olu ka sebaya sɔrɔli ye ni bikuru 81 ye Isfasi maaw olu ka 56 ko musolakaw olu fan fɛ Stade Malien ko olu kɛra sebaya o sɔrɔli sababu ye Kokura Kajato Bagayoko ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye Kokura. An ka waniw ka kɛnɛ sanfɛ cɛlu kunda cɛw fara musow kan Stade Malien de Bamako ale ni Isfasi kun kɔdalen ɲɔgɔn na ni boko duurunan in dolantan hukumu kɔnɔ tako fɔlɔ cɛw ta fanfɛla la an b'a ye k'a fɔ Isfasi ye doncogo bɛ ɲɛ kosɛbɛ u bɛna kartan fɔlɔ gagné kartan fɔlɔ u bɛ sɛbɛnka sɔrɔ la 19 15 an bɛ taa sɛgɛn lafiyabɔ la kartan filanan 38 35 ka taa Isfasi kanu na nka tako sabanan wagatiw Stade Malien bɛna ɲɛda kura yira maaw la ka tɛmɛ Isfasi la 43 Stade ko ɲɛda kura yirali bɛ bɛn ni Isfasi ka gɛlɛya ka u bɛna sanga 5 bɔɲɔgɔn kɛ ka sɔrɔ ma cɛlu sɔrɔ ka don troisième carton bɛ kuncɛ 45 ka taa Stade Malien kanu na tako laban wagati n'o ye dernier carton ye Stade kɔni ka wulikajɔ bɛna bonya u bɛna gɛlɛyaba lase Isfasi ma taga sebaya ɲɛnama sɔrɔ a laban na 81 56. Cette match là face à un adversaire comme le Stade c'est pas facile il a gagné au sugu la donc o de n'i y'a jateminɛ an bɛ se k'a fɔ ko olu de ma ɲɛ an bolo bi comme championnat don donc an b'an préparer halisa pour que match nataw la an bɛ se ka gagner cogo min na. Stade degeden karamɔgɔ fɔ la ni kɔni ye labɛn ɲuman ye yanni bali ɲɔgɔn sɔrɔ u cɛ. Mɔgɔ bɛ nin match gɛlɛnmanw de la pour que n'an taara bali la fana an ka se ka se sɔrɔ n'an y'a kɛ k'a kɛ an bɛna ka na équipe bati opposition tɛ k'a la n'an taara bali la an bɛ sɔn ka gɛlɛya sɔrɔ dɔɔnin n'an ye gɛlɛya sɔrɔ depuis sisan Bamakɔ an bɛ se ka corriger yanni an ka se bali kɛnɛ kan. Wagati kun filanan n'o kun bɛ tali kɛ Stade Malien ani Isfasi musolakaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan Isfasi musolakaw y'a kɛ i b'a fɔ cɛlakaw ta ɲɔgɔn sɔrɔ daminɛ na u bɛ wulikajɔ kɛ ka gɛlɛyaba lase Stade ma nka an bɛ taa se kuncɛli yɔrɔ ma o fana bɛna dɛsɛ Stade bɛ sebaya ɲuman sɔrɔ Kokura 73 56. Ni ne bɛ dan sigi n bɛ kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la hakili jiginna fɛn min kɔni ye nin sunkalo in kɔnɔna ye aw ka kunnafoni bɔ waati bamanankan na yɛlɛma donna o la ni ka o bila 18h pile la n'o ye nɛgɛ kaɲa 18 ye an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman nɔgɔya ni ka Mali lakana. I n'a fɔ a don fɔlɔ aw connectelen ka to aw diyaɲɛmɔgɔw la a ye dɔ fara aw ka kanu kan ni diyaɲɛ promo internet ye a y'aw ka promo don sugandi kalo kɔnɔna na ka farankɛ sɔrɔ sigiyɔrɔma 2 4G kan ka se ka waati dumanw kɛ internet kan a n'aw limanaw a y'aw tɔgɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya na appli Maxit kan ka connexion jabɔ lajɛli bɛ to sen na fo février kalo tile 28 san 2025 Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait.
Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.